Anvleba anishu amena jamnu nyira awla bi donki waru kono o bakuruba wala jamana nyema furumuso keta aminata maiga haleni akabanyma ngato ONG Agir uye demembata ka nyesi mbotigi do ni musula kauma eleni ubiseka suyere koro chugumina amena kuma ale kan bi donki waruba konala ni o temena ka boy anga jamana be bolo min kan bi abala ka joka boyere la doni ukuma o ko chuga obetugo di mamunu be no le jamana jo mine on fere bawye no kenga yiritigu ye olubala ku la noa amina olu fana ngala hala ya ula mebi don Kibaru ba konnala ka faranunu ka amem semando bla nu chema bi ka au kuna sirle mo mali kuno anako kan soni abina nunu bela jeli laje biye jumaye jamana infantal nani bela jeli fe o ye la horoma do baye anga jamana kono ame do do ke anye bato ni misiri la ta fon fe ke bi ala ka bela jeli mine anye ngane anyumanyana juma ko ni manase ka ba balma wa ame do o ke nyanye halibi ala ka anga juma silu mine ala ka heraw ti anye ayaw danse bi don Kibaru kene kanana mi munu te siya sabula ndomo ale na huye do na na fe wore ke halibi na ka bi alomo gala jo wa fo kan na kuma ke Kibaru ya blunda la awye nyafo bakurba wala jamana nyema furumuso keta aminata maiga leni akabanyma ngeto ONG Agir uye hakilina bado ta ninga seka musola kauni mbugutigi do sebekoro lakala krengere nyana pola bara do la noye masonya kundigi wani kalali unanyo na chama kaseku dige wala ka klaka bara mineta ka duma useka siki ka bara ke ka dosoro wire chogomina ka pawire kama na ukana gloma orela bara usabatila minye jonjo ndili uma noye kala jonjo ye kata se mina umfana mawasa ku kwa krodo o bara ukera anga jamana fa ba kona kene kana na minye jamana nyema furumuso aminata maiga lere tumekene kan ka fara de ma jekulu mununi ubije kan bara nunga nyafe akodu make anga Kibaru nyina ufana ko sabula Umaru Traore aleni aka magala matigo lufana tume ancho ala mimborala anga jekulaje ONG Agir nale nyama baye anga jamana kuntigi furumuso keita aminata dramani meiga aleye ukani projet kura no nyeshiri no muso demsenu ani muso mani minu makala ani minu yereka kala matanye ulu demelila ni bolola baraw kalaniye o hokumu konna na musomani keme duru ani tan kononton ulu le kalana bolola baraw la ka kila tuguni ka minen duma u bi se ka bara ke u yere ku yere ta cuga amina u kana sigi mala aya ye anye muso hakemu formula fen nuna ni bara nuna nye munye electricité bala kalali bala plomberie bala couture bala andumba do ka foku ayreka jamana kone ali jamana wara la plomberie ko ka gele kosobe donc fem bara mundiru mabi ana équipement fem bawde do abse ka fo abe muso tanye abake ko bara munu fana do muso chauka bara do mais muso fana be se ka ke o ira labi donc neni sonjale do jamana kuntigi furumuso klela ka blasiral hakilina fo ka nyeshi mine indira demiseni minu mama munu formula bi fem mine munu diruma baraka mine nuruma ukala sago kanya ukamine kanya barisa ufana kanya ta bala jamana kanya ta bala ministri mi nyeshile no muso demisen ani demba ka konyama ale fana tumekenenka nyedam da ukofe aye dantigelike ko neni sonjale no bi kosebe be jamana kuntigi muso no première dame ani ONG Agir présidenti madame Keita Aminata Maiga afleka baram ke ninta afolay mais bita bolofa baka ni muso mani chamamba ku installer ka minan duma ku former ka klaka minan fana duma pour que be se ka barake donc en département no promotion de la femme de l'enfant et de la famille ni on la ni belebele ba doy muso ka se ka doke ani muso mani ka se ka doke donc afleka na woni ba de bon on senkorotan no donc minan munu dira ni muso mani ni muso munuma ba yinu fo ka barake kanye kosobe donc abe jamana kuntigi muso timinandia donc abe doke mo gorewe abe klaka ko re ku ye mun ni shitekele ka klaka fu ye ku be bonani sankrom be kana alaka ke here alaka sandia bamanan ko bonya be mande bonya masegi be mande mine indira demiseni minuma ufana e bonya masegi ke ka nyeshi anga jamana kuntigi furumuso ma ka klaka wulewule madake ka nyeshi utonyogo ma mine tuguni manka nous ya anta Agir mogo de do ayere ay premier dama nga attestation dia kanga mine on diano
o le an ta baara in na u y'a dabɔ minnu ka kalan ma siraba sɔrɔ tentɔ o ni minnu ma baara sɔrɔ wa donc pour que dɔ bɛ se ka bɔ chômage la wa ne bɛ min f'u ɲɛna ka gɛlɛya yɛrɛ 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 u kana u ka minɛn ninnu u kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka kɛ i n'a fɔ dɔw hakilina dɔ bɛ se ka na dɔw la u b'a essayer k'u b'u ka minɛnw feere u kana olu si kɛ cogo cogo bɛ se ka installer cogo min ka installer yɔrɔ ɲini u bɛ se k'u installer yɔrɔ min na ka baara in kɛ u k'u jija cogo bɛɛ la u ka minɛn in minɛ ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ nin ye nafa min ye nin ye nafa min ye an yɛrɛ tɛ nin nafa in danyɔrɔ dɔn Ala de bɛ nin danyɔrɔ dɔn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin projet min musaka bɔra Banque mondiale kun n'a bɛ t'i jɔ fo se fɔ wari $447,000 la o kɛnɛ in ɲɛnamayala ni artisiw ka dɔnkilida ye Milimo ale ni Ami Waseje. Tabarikala an bɛ dugawu don kɛ hali bi Ala ka se yɛrɛ kɔrɔ ji di cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'o tɛ jamana bɛ cogo min na dɔnsen kelen tɛ dugujɛ kibaruyaw la fana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na nin ye nɛnɛ waati de ye nɛnɛ bɛ fiɲɛ sumalen bɛ a kɔrɔ a bɛ maaw sɛgɛn kosɛbɛ a waati ma se laada la an ka jamana kɔnɔna la banamisɛnninw bɛ cɛya minnu ye denmisɛnnin fitininw ka taa se mabakɔrɔ minnu fari kɔrɔ sɛbɛkɔrɔ fɛgɛnyalen don o de kama bi an ka kibaruya ɲinina Fadimata Sidibe Idrissa Badimi ka fara Bakari Kɔnɛ kan olu kɔni ye taamato ta ka don dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya tigilamaa minnu bɛ ka hakili falen kɛ ni u ye jango nin waati in na maaw ka kɛta kan ka kɛ mun ye denmansaw ka fara i k'a dɔn hali denmisɛnw yɛrɛ kan mun kan ka kɛ ka don bɛrɛ la waasa u ka kɛnɛya bɛ se ka ji di jango nin nɛnɛ bɔ ko tile ni waati yɛlɛma ko cogoya ninnu kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. An bɔra funteni na sisan ka don fo nɛnɛ na o bɛ waati yɛlɛma ko fɔ o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se kɛnɛya tigilamaaw ma n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye u ye bilasiralikan di ka taa denmansaw yɔrɔ ani sijɛ minnu si janfara barisa olu ka banaminɛ ka teli fo nɛnɛ fɛ ka tɛmɛ maatɔw kan. A bɛɛ bɛ niveau kelen na bɛɛ kan ka surtout minnu si janfana kosɛbɛ olu fana kan ka lasago ka ɲɛ c'est comme ka jantu la kosɛbɛ ka d'a kan fiɲɛ ninnu b'a to bana caman bɛ se ka sɔrɔ u fɛ joona mais denmisɛnninw ka d'a kan parce que denmisɛnninw farikolo ma kɔgɔ i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔba niveau dɔw bɛ yen donc mɔgɔkɔrɔbaba ninnu fana olu fana bɛ se ka jate i n'a fɔ denmisɛnninw fɛ ka d'a kan fiɲɛ ni wagati bana caman ka jugu mun ye ninakili banaw ye parce que banakisɛw bɛ sɔrɔ fiɲɛ sumanen fɛ. K'an bɛ se ka sensibiliser kɛ mɔgɔw ka koli wagati dɔn denmisɛnninw fan fɛ ka fara mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ so kɔnɔ donc ni tile sela hakɛ dɔ la i ko seli fana ni 15 heures wagati ninnu na o bɛ se ka denmisɛnninw bɛ se ka ko n'o wagati tɛmɛna u ka denmisɛnninw koli nɔgɔya 17 heures fan fɛ parce que sufɛ fraîcheur barika ka bon kojugu donc a bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔ b'u minɛ pneumonie b'u minɛ donc furakɛli mana se dɔw mana na a bɛ kɛ dépense u ma donc mɔgɔkɔrɔbaw tan fɛ u ka k'u kɔlɔsi fana na u kana n'u négliger kojugu donc ni u y'a dɔn nɛnɛ barika ka bon parce que mɔgɔkɔrɔbaw ni denmisɛnninw de fari de température ka fɛn kosɛbɛ olu fari ka fɛgɛ donc ni sɔgɔmadafɛla la u k'u hakili to o la ni tile sela wagati dɔ la u k'u bɔ u ka sigi donc ni tile réchauffé lu ma u ka bɔ u ka gɛlɛ chaleur man ka bon yɔrɔ min na a man ka dɔgɔya yɔrɔ min na u ka pulvɛriw fana don u la u fana ka kisi sɔgɔsɔgɔ ninnu tɔɔrɔ ma ani mura ninnu. Kolocitɔw fana olu k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ nin wagati in na parce que n'a jateminɛw y'a ye ni nin wagati in na kolocitɔ caman ka koloci bɛ wuli donc c'est dû au froid donc olu fana ka essayer ka fini giriman don donc wagati t'a la quoi donc n'i kɔni bɛ fɛ ka kisi fɛn ninnu caman ma i bɛ fini giriman don wagati bɛɛ donc ani ka nun protéger surtout an mɔgɔkɔrɔba an minnu bɛ moto boli an ka to ka protéger don nun na pour que an kana na to ka poussière inhaler. Kumakuncɛ la an ka hakili to kɛnɛya tigilamaa ninnu ka nin ladilikan ninnu na waasa k'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ fonɛnɛ banaw ma. Tabarikala nin ye a dɔnbagalajɛw ka kuma ye ntɛnɛni mana min fɔ Bamaɲingo la o kɔni a tɛ tɛmɛ ale ta kan an ka fɛɛrɛ kɛ an ka ninnu don bɛrɛ la n'o tɛ nin waati in na a gɛlɛyalen don dɔw yɛrɛ si cogo bɛ ɲini k'u gan kamana kibaruyaw kɔnɔ hali bi n y'a fɔ bakurubaw la an ka Mali ale kɔni b'a la ka jɔ dɔɔni sabula i mana bɔ sigida o sigida la faaba fara dugu misɛnnin kan yɔrɔ jan fɛ i b'a ye maaw bɛ sobaw jɔliw la siyɔrɔw ni k'a dɔn fɛn wɛrɛw jɔli la
o b'a yira k'a fɔ jamana kɔni bɛ ka jɔli sen de kan nin waati na min ye n'i ye kundigi ko fɔ i bɛ mɛsiw ni tulukalaw ko fɔ nka i mana jamana jɔli ko fɔ n'o ye sow ni fɛn wɛrɛw ye i bɛ fɛn minnu ko fɔ o ye siman ni nɛgɛw ni nɛgɛ maɲɔgɔlɔn wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka don sojɔ la i b'olu ko fɔ o kuma n'olu ye kɛnka yiritigiw ye jamana bɛ jɔli bolo min kan olu ka sugu bulon bɛ cogo di yala u b'a la k'u tɛgɛ la nɔ a ko bɛ cogo di u b'a la ka nafa ye o la wa o kama an ka kibaru ɲinina an bɛna taa da ɲɔgɔn y'a ka kuma galamatigiw tugu a yɛrɛ kɔ a ka ɲa ka jatalaw ni k'a don an ka jamana kɔnɔ ka se k'a ye kɛnka yiritigiw ni waati bɛ cogo di u bolola la u ye min sɔrɔ ka fɔ an ka ɲɛma d'ale ma. Ni wagati laban in na an y'a ye k'a fɔ so jɔta bɛ ka caya Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala Bamako dugu kɔnɔna la o baaraw kɔnɔna na kɛnkayeri n'o ye sojɔ minɛnw ani so masiri minɛnw feerebagaw ye olu jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la kosɛbɛ. O de la kɛnkayeritigi dɔw y'a yira k'a fɔ ko sanni bɛ kɛ u kunna kosɛbɛ ni wagati in na wa k'u bɛ nafaba sɔrɔ u ka minɛnw na. So minnu bɛ ka jɔ Bamakɔ bi an bɛ Ala fo an ka minɛnw bɛ ka marché bi yɛrɛ an bɛ ka marque mun yɛrɛ représenter marque a bɛ ka baara ɲuman yɛrɛ kofɔ jamana in kɔnɔ bi. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ka hali ni sobaw bɛ ka jɔ ko sanni tɛ ka kɛ u fɛ sabula ko wari tɛ mɔgɔw bolo ni wagati in na. Hali ni maa ma fɛn fɔ maa min maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ sen kelen kan parce que kow si tɛ ka marché a tagacogo ɲuman na sisan bon ani an ka san tɛmɛnenw sugu tɛ kelen ye parce que an ka san tɛmɛnenw sugu la i b'a ye tiɲɛ la sanniw bɛ kɛ bɔfɛnw caman bɛ sɔrɔ bon nin wagati in na gɛlɛya caman bɛ kow kɔnɔna la ka taa se anw yɛrɛ commerçants ka taa se an ka transitaires ni douane ka côtéw la nin bɛɛ lajɛlen problèmes bɛ yen bon jamana yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ jamana yɛrɛ côté dɔrɔn de don parce que ni jamana b'a sen kelen kan ko bɛɛ bɛ jɔ. A kɔni a ka gɛlɛn yɛrɛ de marché ka gɛlɛn yɛrɛ waati in na parce que ni ko an ma nasɔngɔni sɔrɔ o bɛnnaw tɔ ni gɛlɛya nana kuma de don. Sanni ani feereli la bɛɛ ni garizɛgɛ de don. Sojɔ ka se Bamako tiɲɛ don an ka baara fana ye sojɔ minɛn feereliw ye i y'a faamuya waati dɔ la sugu a bɛ nɔgɔya bɛ k'a la komi gɛlɛya bɛ k'a la waati dɔ la marché bɛ kɛ yɛrɛ mais waati dɔ la i b'a fɔ ko clients ɲinalen don i yɛrɛ kɔ tellement que o ye jamana yɛrɛ na a taabolo an bɛ waati min kɔnɔna na sisan mais a mana tigɛ ɲɔgɔn ma garisɛgɛ dumatigi o bɛ ji feere bada la. Dɔw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma waasa o bɛ se ka dédoyennement sɔngɔ jigin cogoya min na. N'i ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ chaîne de don a bɛ munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ de bon jamana in pivot fɔlɔfɔlɔ an bɛ gouvernement de fɛ o yɔrɔ la parce que gouvernement il faut k'a ka dédoyennement nɔgɔya commerçants bolo bon ani transport domaine hukumu kɔnɔ parce que n'o nɔgɔyara marchandise caman bɛ se ka na o maliyɛn population n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la an bɛ se k'a fɔ a kilancɛ a fanba kilancɛ ye commerçant ye parce que Mali yɛrɛ économie yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a basé no commerce kan bi parce que minɛn exportation ka bɔ kɔ kan ka na o de ka ca bon ni an ta ka lafiya sɔrɔ douane niveau la finalement gɛlɛya bɛ don baara kɔnɔ. Ka aw ladɔnniya kumakuncɛ la k'a fɔ ko hali ni soba ninnu bɛ ka jɔ jamana kɔnɔna na caman de fana bɛ yen minnu jɔcogow man ɲi. Ka fara o fana kan an ka jamana kɔnɔna la Mali ye jamana ye taabolo ni diinɛ bɛ bɛn ni min na nka a yira k'a fɔ alisilamɛ ka ca kosɛbɛ Mali la alisilamɛya tabiya dɔw la maa dɔw y'a yira k'a fɔ ani diinɛ b'a fɔ cogo min na ko dumuni bɛɛ dagalen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye sogo dunda bɛɛ dagalen tɛ alisilamɛya diinɛ kɔnɔ i n'a fɔ an ka karamɔgɔ dɔw b'a sɛbɛntiya an ye cogoya min na nka an y'a ye k'a fɔ sogo feerelaw bɛ fa bɛɛ fɛ an ka jamana kɔnɔna la minnu ye dibi sogo dɔw yɛrɛ b'a kɛ tasaw kɔnɔ ka yaala n'a ye nka sogo ninnu don an bɛ t'u mɔlen de san an t'a dɔn u fagara cogo min na an tɛ a dɔn sogo sugu minnu don kama an ye wuli ka jɔ kɛ ani Aba Kulubali ale ye sogo feerela ŋana ye jamana in kɔnɔna la ale ka se ka ɲɛfɔli k'an ye u bɛ sogo la baara cogo min na ni sogo la sago cogo ɲuman ye min ye a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o kan an ka jɛ k'a lajɛ nka a y'a janto maa min miɲɛ ka bon kosɛbɛ a bɛ e daji bɔ dɔɔni dɔɔni. Don o don an bɛ baara kura de ɲini ka kɛ baara la mun bɛ a diya an ka clients ye mun ye baara sogo jeni cogo sogo tɛ ka na dɔrɔn ka sogo san dɔrɔn ka sogo ta ka fili girasi kan k'a jeni dibi feere y'a dama baara de baaraba de don
i y'a faamu baara do baara min kan ka contrôler i y'a faamu parce que n'a ma ɲa e bɛ fɛn dilan bɛɛ bɛ n'a san k'a dun de baara do baara min kan ka jateminɛ faamu i bɛ saga ɲuman de san ka taa n'a ye abattoir la k'a faga docteur bɛ saga lajɛ n'u y'a lajɛ u bɛ sɔrɔ ni saga ka ɲi u b'a d'i ma i bɛ taa feere ni saga man ɲi ou bien ni yɔrɔ man ɲi u b'a bɔ saga la donc i bɛ sɔrɔ ka taa n'i ka sogo ye i ka dibi feere yɔrɔ la ka sogo entretien kɛ ka sɔrɔ k'a don furu kɔnɔ walima k'a da dibi la sogo tɛ n taara n'a ye n nana dɔrɔn n y'a fili dibi kɔnɔ non baara dɔw de bɛ sogo la minnu kan ka kɛ sogo jeni cogo ka ca sogo jalen bɛ yen sogo magaman bɛ yen i y'a faamuya sogo jima bɛ yen i y'a faamuya mɔgɔkɔrɔba sogo bɛ yen denmisɛnnin sogo bɛ yen banabagatɔ sogo bɛ yen i y'a faamuya f'i k'o bɛɛ dɔn baara kɔnɔna na mais n'i ye baara kanu i b'o bɛɛ ɲɛɲini k'o dɔn. Tabarikala a kɔni ye cogo ni cɛ ka ɲi nka sɔrɔli de o de man nɔgɔn ala k'a ɲɛ ka di an ma nin ye busew ye sogo ko tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ nin bɛ tile damadɔ bɔ an ka jamana kɔnɔ gazi n'o ye tobili bɛ kɛ ni gazi min ye ale kɔni tunu ni jamana in kɔnɔ pelenketew a sanni feere kɛ bɔ walima a falibagaw a yira k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ yen dɔw y'a jira k'a fɔ jamana ni musaka dɔ sarali ka kan gazi nabagaw ye n'o ye subvention ye ko juru kɔni de dɛsɛ bɛ ka sara o de kama tile filanin na u kɛlen don ka baara ninnu cunbɔ canpaki o kama an ka bi cɛdenw ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka Adama Kulibali an ka cɛden bɛ yen ni o ye Umaru Tarawele ani Awa Adama Kulibali olu kɔni ye ɲininkali kɛ Lamini Sanogola ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye gɛlɛya min bɛ gazi ko la ale bɛ min dɔn a la an ka jɛ k'o lajɛ. An ka faba kɔnɔ yan gazi bɛ dɛmɛba don musolakaw ma an ka gadaw la tobili sira kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi gazi gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka fara o kan a dɛsɛlen yɛrɛ fana don mun nana ni nin gɛlɛya in ye walasa ka faamuyali sɔrɔ Lamini Sanogo ni ale ye gazi carila ye Bamakɔ a ye ɲɛfɔli k'an ye. Gazi ko gɛlɛyalen don sisan kosɛbɛ parce que gaziw ka juru bɛ gouvernement na gouvernement ma se k'a sara an faamuya donc o de nana ni gazi ko gɛlɛya yɛrɛ bɛɛ bon gaziw yɛrɛ fana ye kumana ni gaziw yɛrɛ ye bon gaziw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko gɛrɛfu tɛ parce que wari minnu tun b'u bolo ka taa gazi ta donc o wari banna u bolo donc o fɔ gouvernement ka se ka dɔ de sara u ka wari la walasa u bɛ se ka taga gazi ta ko sinon ko wari yɛrɛ t'u bolo bilen ka baara kɛ bilen donc o de nana ni gaziw ka baara jɔli sababu ye. A ye a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ olu ma fosi fara gazi sɔngɔ kan a bɛ a da kɔrɔ la ko nka maa dɔw fɛnɛ de bɛ taga gazi ta olu fɛ ka taa feere ni k'u da hirimɛ ɲini a la. Bon fɛn ma fara prix kan anw fɛ o mais mɔgɔ gazi feerela dɔw de bɛ yen nɔ olu de bɛ yaala yaala k'a ɲini 700 ka taa dɔɔni fara kan k'a feere sinon an kɔni fɛ yan nɔ kɔni fosi ma fara prix kan donc mɔgɔ fana an b'o di prix kɔrɔ min na hali sisan an bɛ k'o di o prix kɔrɔ de la mais a sɔrɔli de ka suma an bolo parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ gazi bɛ dépôt fila dɔrɔn de bɛ baara la sisan MG ani Kamagazi MG gazi ni Kamagazi olu fila dɔrɔn de bɛ baara la sisan bon olu dun ka gazi nata tɛ mɔgɔw bɔ bon an bɛ to ka dɔɔni de sɔrɔ olu bolo mais n'an ye dɔɔni sɔrɔ olu bolo an b'a di prix kɔrɔ la parce que fana b'a d'an ma prix kɔrɔ de la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira n na k'a fɔ gazi nata yɛrɛ de dɔgɔyalen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɛ gaziw ni Mali gouvernement maaw cɛ. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka tigɛ teliya la yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogoya min na gazi sɔrɔli sira kan. Tabarikala ala ka fɔ ka bɛn kɛ nin ko la waasa ka bi kibaruyaw kuncɛ ala ka kabako olu tɛ ban bi an ka kibara ɲininaw ye u mako don kabako ma fɛn dɔ la anw bolo kabako don nka Masaramani bolo kabako tɛ sabula ale b'a ka fɛn kɛta bɛɛ lajɛlen kɔrɔ dɔn Dawudabugukaw fɛ Bamako yan du dɔ bɛ yen n'o ye Bundilakaw ka denbaya a yira k'a fɔ yirisun dɔ bɛ yen n'o ye mangoro ye a mangoroden ɲɛnama dɔ kɔni bɛ yen ala sɛbɛnni kɔni bɔlen don ale kan ni a yɛrɛ ye i n'a fɔ u y'a sɛbɛntiya an ye cogoya min na u ko olu yɛrɛ kɔni balila ka nin ye sɛbɛnni min b'a kan n'i ye morikalannaw ɲininka olu b'a yira k'a fɔ ko ala tɔgɔ dɔ de don min sɛbɛnnen don ni mangoroden kan nin ye kabako ye buna hadamaden bolo nka a ma tɛmɛ anw hakili kan an ye an ka cɛdenw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkaliw kɛ k'a jata min ma ko la u ka se ka ɲɛdɔn ani ka aw kibaruya yɔrɔ jan fɛ an ka jɛ k'a lajɛ. Ni yiriden yera Sanba Bundi de ka du kɔnɔ a ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ u ye mangoro in lakɔlɔsi Maludu kalo tɛnɛn fɔlɔ don ko denmisɛnninw yɛrɛ de ye ale ladɔnniya a ko la. An y'a ye Maludu kalo de la
antenen folo nga denmisɛnninw y'a ye mais u y'a yira ne la ne yɛrɛ kun ma da la ba kɔfɛ ne yɛrɛ nana jateminɛ tiɲɛ don an fana y'a dogo mɔgɔw la fɔlɔ f'a nana kɔgɔ bon sisan de a mɔna an ye mɔgɔw wele k'a tɔ yira u la quoi mɔgɔw k'a dɔn ko ala bɛ yen dɔrɔn nin ye wajulifɛn de ye minnu ko denmisɛnninya sɛbɛn a kan u yɛrɛ kana a minɛ k'a lajɛ. Jateminɛw y'a jira n'a k'a fɔ maaw bɛ su ni tile kɛ ka na yiriden in lajɛ. U sigiɲɔgɔnw, sigida wɛrɛ mɔgɔw, dugutigiw fo ka na se alimamiw ma. Maa caman y'a fɔ olu dalen don a ko la. Dɔw fana y'a jira n'a k'a fɔ olu ma da la ko sabula n'i ye yiriden in lajɛ ko a b'i n'a fɔ mɔgɔ de ye sɛbɛnni kɛ a kan ko wa ko ji yɛrɛ bɛ a kɛrɛw la. Nka sotigi y'a fɔ an ye ko kabini mangoro in fitinin ko sɛbɛnni in bɛ a sanfɛ. C'est bon. Tabarikala ala k'a kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin ne ni aw kelen-kelen bɛɛ ma an sigi tɛ ka fɛn min kɔnɔ n'o ye hɛrɛ ye ala k'o nati an bɛɛ lajɛlen ɲɛ limanaw waati dɔ kuma sera ni ye foli jalen n'a fara dɔ tɛ a bilatɔ don kuma ni y'an ka kunnafoni fana damani jalen ni o tɛ a bilatɔla ye o kuma o ye kunnafoni fɛgɛyalen anw ta in fara kuma ma se an tɛ ala deli o la ni y'a bila waati selen aw garisɛgɛ kɛra min ye bi don kibaru la an ka fasɛrijɛman jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ la bi juma lahɔrɔnya kɔnɔ o de tun ye ninnu ye jaw farala ɲɔgɔn kan an ka cɛden hakili juru canalenw fɛ an mun y'a lase aw ma an nisɔnjalen ni aw don waati bɛɛ ka aw kunnafoni o ye nisɔndiya ye anw bolo ala ka tɛnɛndow jira an na